Deme ala bolo nga sababu bala. Oh Ivo. Nam. Dembe ala bolo. Mais sababu bala. Sababu bala. Ibi moko chama nye umadin soro. Muso kunda. O chama sa sababu ye infection no. Infection. Ay dengo fura lame. Dengo bana. Abise ka adama de soro. Ko damado. Ko damado. Wala. Mi cɛw ta fura di. Ka musow ta fura di. Alhamdulillah. Ni ye cɛw sɔrɔ madame ma den sɔrɔ. Madame ma denkisɛ tɛ yɛrɛ la ko madame ma den sɔrɔ. Cɛ caman de b'a fɔ madame ma den sɔrɔ. Madame ma den sɔrɔ tɛ. A bɛ jɛ k'a ɲini. Ala ma dɔ di. Sisan ni muso don. Ni gange kɔnɔdimi b'a la. Walima tonso ɲimi b'a la. Tonso ɲimi ani gange kɔnɔdimi olu tɛ kelen. Gange kɔnɔdimi a tigi tɛ kɔnɔ yɛrɛ de ta. A y'a faamu wa? Gange kɔnɔdimi tigi yɛrɛ de tɛ kɔnɔ ta. Mais tonso ɲimi bɛ min na a bɛ lajɔ nka yanni a ka kɔrɔbaya dɔrɔn kɔnɔ bɛ tiɲɛ. O ye tonso ɲimi. O fura ye min ye a bɛ fali tonso ɲini. Fali tonso a b'a san marabagaw fɛ k'a sisi. A ye sɔrɔ ma ko marabagaw fɛ yen a b'a sisi. Ɲindi kɔrɔ bɔgɔ ɲindi. Marakaw ka basifin ɲindi marakaw yɔrɔ nin kɔni b'aw fɛ. I y'a faamu marakaw. Basifin ɲindi a b'an ka bamanankan kan a bɛ marakaw fɛnɛ fɛ yen. Basifin ɲindi o kɔrɔlen wololen o de ye tonso ɲimi fura ye. I bɛ basifin ɲindi kɔrɔlen wololen ɲini k'a susu. Fali tonso ye k'a bila tasuma na k'a sisi n'a sisira i b'a mugu ka mélanger n'a y'a dun hali n'a y'a tigɛ fara ɲɛ kelen don a bɛ den wolo. Mais a sariti ye jumɛn ye min to ka kɔnɔ ta n ka kɔnɔ bɛ tiɲɛ o de ka fura dɔn. Mais gange kɔnɔdimi bɛ min na o ka fura tɛ dɛ. Gange kɔnɔdimi a tigi t'a ta yɛrɛ infection yɛrɛ tɛ sɔn infection bana min b'a kɔnɔ o t'a permettre denkisɛ yɛrɛ ka kɛ den ye. A bɛ fɔ o ma ko gange kɔnɔdimi. N'o bɛ muso la n bɛ fɛn fila fɔ a ye a ko hakili t'o fila la. Zɛrɛ nin jɛ gili min ɲɛsinnen don tilebi ma o y'a fura dɔ ye mais safurulayi kɔrɔn ma yɔrɔ dɔw b'a fɔ ne julafini ma ban ne muso in tɛ den wolo a fɔ k'i den bɛ taa a ka ci la ko Ayatoullah ko ten. Non musow b'a kɛ ɲɔgɔn na ne ka fini ma ban nin tɛ den wolo a fɔ ko ne ko k'a bɛ taa a den bɛ taa a ka ci la i bɛ taa zɛrɛ nin jɛ la a gili min ɲɛsinnen don kɔrɔn ma n'u b'a ko sanji gili san bɛ fɔlɔ gili min na o de y'o ye. Karamɔgɔkɛ a b'a ɲini a b'a fara bɔ k'a bɔgɔ fara bɔ a kan k'a susu a mugu a b'a kɛ nɔnɔ na k'a min karamɔgɔkɛ n'a y'a kɛ walahi hali n'a ma deli ka den wolo a bɛ den kelen wolo. A k'a cɛsiri mais n'a b'a kɛ yɛrɛ a kɛli tellement min ni maa min laada i ka laada kɔnɔna na i ka règle kɔnɔna na i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ na k'a min. I y'a faamu wa? O y'a dɔ ye. A dɔ fana ye jumɛn ye? Mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni gange kɔnɔdimi bɛ a la a bɛ a tɔgɔ ye di yiri yɛrɛ tɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na sa an bɛ yirimugu min san ta ayi tɔnkɛ tɛ surafin zamugu wala merci surafin zamugu a bɛ surafin ni ye kɔnɔbara ko yɛrɛ la dɛ nin de ka teli muso min m'a fɔ ça fait furakisɛ bɛ k'i si ban walima opéré la dɛ n'o tɛ n'i ma opéré yan non i bɛ den wolo i bɛ surafin zamugu ɲini verre i bɛ verre wuti fa ɲɛ 4 i b'o ɲini a la i y'a faamu wa? N'i ka règle b'i la don min na a bɛ hakɛ to a kuma yɛrɛ fɔli musow a bɛ hakɛ to i b'a kelen kɛ ta la ka lemurukumuni datigɛ k'a bila la k'a wuli n'a wulila i b'a siyɛnɛ k'a sigi n'a sumana i b'a min tile filanan i b'o kɛ ten tile sabanan i b'o kɛ ten tile naaninan i b'o kɛ ten. Karamɔgɔkɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka san 18 kɛ furu la k'i ma den wolo i bɛ den kelen da i kɔ la. Sangare non den sɔrɔ fura bɛɛ siri dɛ mɔgɔ m'a faamu quoi bana de b'an ka mɔgɔ caman na yan sinon u bɛ den wolo wala bana de bɛ mɔgɔ caman na yan n'o tɛ u bɛ den wolo. Mais cɛ minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen muso kelen min furu o ma den sɔrɔ filanan furu o ma den sɔrɔ denkisɛ t'ale yɛrɛ la mais ale t'o kuma in fɛ parce que an balakaw an fa ko hakɛ to n cɛya bɛ wuli ani denkisɛ bɛ na kuma kelen tɛ dɛ donc nin de bɛ cɛ caman perdre foyi t'a la a ka kɛnɛ muso yɛrɛ b'a fɔ bana t'a la o bana b'a la dɛ a denkisɛ tiɲɛnen don wa cɛw bɛ maloya ka taa o denkisɛ analyse kɛ dɔgɔtɔrɔso la musow tɛ maloya n'u ka denko ye muso bɛ tile ka na ko den tɛ n bolo nka cɛ min bɛna ko den tɛ n bolo o ka dɔgɔ koyi i y'a faamu wa? O la cɛw n'o b'e la n bɛna yiri kelen d'e ma zaban de gere nin ye tellement Ivo zaban de gere i b'a ɲini i b'a susu k'a mugu bɔ
n'i y'a mugu bɔ i b'a foroki fɔlɔ k'a da tile la n'a jara i b'a mugu bɔ a mugu i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ na walima sɛri nka kana kɛ fɛn kalaman na waati damadɔ k'a kan dɔgɔkun joli nɔnɔ mɔgɔw ka farikolo jiw doncogo tɛ kelen i bɛ waati damadɔ k'a kan n'a y'a sɔrɔ dɔkitɛriw ko denkisɛ t'i la bilahi n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ n'i ye tile 22 tɛmɛ a kan taa ko k'i lajɛ kura ye a bɛ na n'a kɛra cogo min na i bɛna jaabi di yan i y'a faamu o kumana an bɛ denko ta jɔ yan a gili mugu awɔ a gili mugu surafin a gili mugu a bulu kɔtɛ wala a gili mugu mɔgɔ ko ko denko sera ka cɛmanko walima musomanko di o ye secret ye hors antenne a sinɔn hali filani b'a bolo hali filani bɛ yen